Den wolo tɔ kɛ n t'o de ye. O tuma na n'i ye nin ɲɛfɔ a tɛ bɛn dɛ den datigiw ye. O tuma na sisan i kɛlen ka denw wolo tuma min na ni farigan o farigan y'i minɛ ko sɛbɛn ni fɔɔnɔna la ni fɔɔnɔna e yɛrɛ sɛbɛn in dalen fɔɔnɔ na kaban sigi a ka bɔ e ti k'o bana rɔ bilen. Bon gundo b'a la dɔnni la o. O tuma i bɛ denw lajɛ ka den dɔ wele ka da la den min n'a bɛ se k'a sen da duden bɛɛ sen da nɔrɔ ka maaw kɛ kelen ye ka du mara komi e yɛrɛ tun bɛ cogo min. N'a nana i b'a fɔ a ye a ka nin ta a k'a kun o kɔ nin ta fɔɔnɔ rɔ e fɔɔnɔlen daji nɔgɔla rɔ sisan tubabu kalanko tile den in nɔ. Ko bon ko nin jɔra empoisonneli kan sa ko a yɛrɛ fɔɔnɔnen ko. Mais fɛn wɛrɛ don e yɛrɛ bɛ den dɔw yɛrɛ b'a fɔ non a kana ninnu a kana to a kana maga a la a tɛgɛ ko ni safinɛ ye fɔlɔ. Ebola ko tile in na. A gɛlɛyara. A y'a tɛgɛ ko safinɛ na den dɔ den o den y'o sɛbɛnden kelen in da k'o bila a da kɔnɔ n'a y'a kunu. A bɛ tin kɛ ka tan kɛ a bɛ siri o den de la o fana bɛ yɛlɛma ko 7 kɛ du kɔnɔ. O tuma na nafolotigiw kɛra cogo di wari b'u fɛ a bɛ n'u fa mɛ n'u sara ka ban a banna e ka bolo sin waritigi jɔ kɔ la k'a karisa filɛ k'a den filɛ bi k'a tɛmɛnen dun b'a kan min mɛ ale yɛrɛ faralen bɛ dɔnni kɔrɔbalen dɔnni kɔrɔbalen jasibagaw kan ale faral'u kan o tuma na dɔnni bɛ mun ɲɛ ale ye bilen. O kɔni y'a bannen. O tuma na sisan du tun bɛ dilan nin cogo in na. Kelen wa du yɛrɛ saraka b'a dan ma de du du saraka b'a dan ma san o san dutigi kan k'o bɔ mɛ saraka bɛ bɔ du kɔnɔ bilen ni su saraka tɛ kɛ kelen tɛ yan. An ka banbaatɔw banna an bɛna jɛ ka saraka dɔ b'u ye o wa saraka bi bɔ mɛ du yɛrɛ kɔniya ni saraka bɛ yen o. Ka tɔɔrɔ kɔniya ka bɔ du ma o b'a la o bɛ du kelen kelen bɛɛ la. San o san ni se b'i ye i kan k'o k'i ka du kɔnɔ. Du saraka o b'a cogo la ga saraka bɛ yen o bɛ cogo min komi ga yɛrɛ tɛ yen bilen o y'o yɛrɛ kɛ o tuma min bɛ yen sisan sugufɛ kan ka saraka. O kama i b'a ye an ka dɔgɔjɔyɔrɔ caman kasaraw ka ca kosɛbɛ an tɛ kasaraw na cogo dɔn dɔgɔw bɛ an ka jamana yɛrɛ la bi minnu kasara kɛra san o san ko hali salo yan jeni na ɲinan fana jeni na sugu jeni. O tuma na i ɲɛ b'o sugu jeni min na sugu kan ka saraka ni sugu sarakara kasara bɛ nɔgɔya ni sugu sarakara maa minnu bɛ na sugu jɔ ka segin o kunɲɔgɔn wɛrɛ u bɛ segin hɛrɛ la mɛ ni sugu ma saraka ka ɲɛ tuma bɛɛ sugu b'a yɛrɛ saraka joli kɛnɛ bi bɔ walima tasuma kasara k'a ka yɔrɔw jeni n'a ko a bɛ wuli dɔrɔn ta bɛ wuli ka tiɲɛni kɛ o tuma nin ye sugu sarakabaliya ye o tuma na diɲɛ kan ka k'i hakili to nin na. O bɛ kɛ cogo min na magasin b'o cogo la o bɛ cogo min usine b'o cogo la o bɛ cogo min na bureau b'o cogo la maa ti sigi yɔrɔ si k'i ka nafolo ɲini n'a yɔrɔ ti saraka n'a ma saraka saraka sɛbɛ sɛbɛ la a b'a kɛ a bɛ fu de kɛ mɛ saraka cogo ye min ye bi dɔ bɛ relation dɔ ɲini de k'ale benkɛ dɔ ye dɔɔnin kalan n y'a kalan ani n ye dɔnnibaa ye kelen tɛ dɛ. Dɔnnibaa bɛ yen dɛ ala bɛ dɔnnibaa da waajulikɛla bɛ yen nka o tɛ dɔnnibaa ye dɛ. Mɔgɔ dɔ bɛ yen kalanɲɛ yɛrɛ b'a na n'o ye bayano ye o fana ni dɔnnibaa tɛ kelen ye dɔnnibaa ye fɛn ye dɔnni sigilen bɛ fɛn min yɛrɛ ka barika de don n'a y'a fɔ ala ye ala b'a kɛ o de ye barika ye hali dɔnnibaa t'a dɔn ale yɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ min na o tuma na fɛ sa fɛn minnu kan ka ɲɛɲini o de ye nin ye o ye kelen ye denmisɛnnin nafolotigi ni denmisɛnnin ye nafolo sɔrɔ ko cogo dɔ bɛ a kan k'i sɛbɛkɔrɔ ko n'a m'i ko a tɛ sijɛ fila fara ɲɔgɔn kan ka nafolo sijɛ sɔrɔ ka kɔrɔ sijɛ sɔrɔ o tɛ kɛ. Ni wari ma ba joona i bɛ sa ɔ mɛ a tɛ nin ye wa den caman bɛ yen bi o bɔnmɔna fɛlen bɛ b'o la o k'i sigi dɔrɔn wari filɛ miliyari filɛ mɛ ala ja tɛ tigɛ n'a ye ɔ mɛ i kɔni ka da la san 50 ko kuma kɔni nɔ o tɛ yen a mɛ balo fana ka di koyi wari ka di nka n'i ye nafolo ni awa sajɔnɔ bila k'a fɔ ne ma sajɔnɔ filɛ nafolo filɛ i bɛ jumɛn ta ala ne kɔni ne bɛ si sɔrɔ ne b'o de ta ne tɛ wari ta. N'a fɔ ala ne to yan fɔlɔ. Awɔ. N ka waati. N b'a fɔ ala wari in to yen o ne bi to yan ala ka waati kɛ yan maa o maa bi ko kalama i kan ka jɔrɔ nin yɔrɔ la mɛ u jɔrɔ tɛ nin ye dɛ o tuma na adama ne ye ko cogo ye. Fo k'i waleɲuman dɔn i ka dɔn i seko ta kɛnɛ in kan a tɛ nege bɔ an na ORTM2 Jalasi so jaso filanan ale filɛbaw jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an ye nin de fɔ an ka kunfɛ taama dabila an kana diɲɛ kɛ an kunfɛ. An k'a dɔn an bɛ fɛn o fɛn la ala m'a di an ma ten ala ye nafolo di a bɛ lakana ka fanga di o bɛ kɔlɔsi ka dɔnni di min ni a b'i kalan de di. O tuma na ni Ala sɔnna, Dankɔrɔba a ye dakuruɲɛ 2 min sɔrɔ san 2003 o kɔnɔna na, a yɛrɛ jabala la yan, o t'u ɲini ye dɛ. An bɛ kɔrɔfɔ laban o segi a ma, a ka bilasirali kan kɛ jamanadenw ye, ka bilasirali kan kɛ jamana marabaaw ye, ka bilasirali fana fɔ an ye jamanadenw ani u ka sini ɲɛsigi. Amadu Amadu ale de b'an bilasira. Banikɔ Amadu, kɔrɔfɔ bɛ. Adama, o diyara n ye. N bɛ jamana in, n bɛ ladilikan min di u ma, ka n babaw co balo la, ka n faw ni n kɔrɔw co balo la, ka dugutigiw co balo la, ka n ka karamɔgɔbaw co balo la, ka donsobaw co balo la, ka bamanan cɛkɔrɔbaw co u ka golo kan. N bɛ bilasiralikan min di jamana ma, jamana Mali de y'an ta ye. Mali ɲinan k'a kɛ région ye, sogosara in n'an y'a tan kɛ ɲɔgɔn kan, a bɛ fɔ o de ma ko Mali. O de y'an ta ye. Maa ti ba i ɲɛ koli ma o ka cira. N'i ɲɛ cira cogo o cogo, n'i y'a ko o b'a filɛ ja. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Faso wɛrɛ t'an na Mali kɔ. N bɛ fɛn min tɛnkun jamana dɔnnibaw, dɔnni 2 bɛn kan m'o de ma, bamanan dɔnni, mori dɔnni, u k'u jija u ka bɛn, u ka bɛn. N'aw bɛnna, aw de bɛ kɛ masakɛ ye, mɛ n'aw ma bɛn, aw bɛ kɛ masakɛ kelen ani masakɛ kankɔrɔsigi, wa a tɛ ɲɔgɔn kan fɔ. A y'a jija a ka bɛn. Jamana in dɔnnibaw, a ye bolo di ɲɔgɔn ma a ka bɛn. N b'o de ɲini Ala fɛ. Faamaw k'a ɲini u fɛ fana, u ka ko ku, u kana fɔ k'a bɛrɛ bɔ. Faama, i b'i nɛni k'a mɛn, i b'o kun. I b'i dɔgɔya k'a mɛn, i b'o kun. Fɛn o fɛn n'a bɛ se mara la, fɛn o fɛn n'a bɛ se bonya la, fɛn o fɛn bɛ se futinɛ la, k'a tiɲɛ, ka futinɛ don i n'a cɛ, o de ye sabali ye. Ne cɛ. Faama ka sabali cogoya bɛ yen. Kosɛbɛ.